Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi folike kanyesi akasango hiji deumo au munu yedanaya takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nantara herela kasegi herela dumunun kay berebereli kay nam moko be dien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur mi to ba no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyemo ya ko fenfen ajora jorola kaniso jamogo la ka mago berebere ka koto mago tala mago temindo ka nyeira mago la anyo barade soro dunya la kumukele kono akoka au bela jele la dunya silame munu me mali kono ani munu zigiro beno do nye jamana were umo ka fo sanwere o hiji ni o umura o baraw labe undamne na kaba o mana au munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono Agence Dunia akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke chugo nyuma kalaw bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya au ka bato ke yoro la dumuni laki ka sanuma obi tobe ka bla au ka bulu ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jole olu be aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be baw bulu kuma do o ka busa ne de singa di Agence Dunia Travel Service Jenyo ankele mimbe au ka hiji ni au ka humura ke ka nya ale de do o fana ni aw be kuna foni were nyini aye weleli ke 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw be u ka yoro nyini u fle ni hippodrome yere la immeuble station soma yafula kulukoro sira dala o fana minyi ka do Agence Dunia Travel Service ye ku be dugaw ke hijini umura ke chugo nyuma ana musakaw ala ka noya sira me bela jele yi innal hamda tap stand ni mami ma fe ka wari ci kana Mali kono nogoya la teliya la ani songo damatmedia tap stand ibe ale télécharger ya sa ka ke duguta tono fly ibi ka code promo ke fer ko ye o la mi euro wari duru obedi ma chili o chili tap stand ka wari ci kana Mali kono sonogoya la aya shifla ka galombanda dugutigi ni wari dafara e passé daka kasira dinamo Sungalo e kungolo ati dugu wari ko odiba fo dugu andugu don warata de o koni kuma tala sa e kasama moneto yi i yere ta sita sita ka numéro flani wari ci wari sera Allo ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mone i yere ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mone jini kuran bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mone ni anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka ngalon bɔnda aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen do walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuran fili dɔ tigɛra
sigida kelen bɛɛ bilala dibi la fatuta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbiliboli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye edmsa ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman yi b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman yi sɔrɔ isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrikiw fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ fatu ni isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ edmsa ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence edmsa mun ka surun aw la an filɛbaaw ni an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲanguma bi ye jumasu ye alamisa an tilenna ale la bi min ye septembre kalo ale tile 11 sanba 2025 su in na min ye commission nationale des agents de voyage ye fala ye an n'o de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ hijita a yɛlɛmana dɛ ko nin décembre kalo nata in o tile 31 n'o y'a sɔrɔ maa min b'i ka wari sara a kɛra jisɔngɔ ye e bɛ gɛn i si taa magan o la bamananw ko ko dugubila ka fisa laadawuli ye fala ye maaninfin i bɛ ko o ko kɛ i k'a dilan k'a fɛrɛ k'a bɛn waati bɛɛ n'a kuma kow don fala ye jɔnni tun b'a dɔn ko faransi bɛ se ka ɲagami tan faransi min ye démocratie ŋana ye faransi min ye bɛɛya ye faransi min ye liberté d'expression démocratie valeur républicaine ni socialiste n'a tɔ bɛɛ ye fala ye ko faransi de filɛ nin ye budget t'a kɔnɔna na dɛ démocratie sariya ko san o san a bɛ musaka min dun wari min bɛ don yɔrɔ min a bɛ ŋaniya siri min bɛ sɔrɔ aw ka jamana kɔnɔ nafolow la a b'olu fɔ a bɛ mun ɲini a b'o fɔ a bɛ na ni o ye ka n'o dan tigɛ k'a fɔ o ma ko budget fala ye faransi filɛ nin ye san kelen a tɛ ka se k'o sɔrɔ dɛ premier ministre mana taa wasabulon kɔnɔ k'a bɛ taa wasadenw ka danaya ɲini fala ye u b'o dafiri k'o bɔ k'o bin wa juru min bɛ faransi la bi maa si t'a da dɔn don o don juru ta wa o bɛ nin kɛlɛ bɛɛ la fala ye ko démocratie o sinsinni o taali ɲɛ o labatoli o ko de bɛ sen na degun bɛ yen don o don min ye fala kun ka nin kɛ parce que ko ko n'i b'a dilan i b'a dilan k'a fɛrɛ de janfan kɔlɔn n'i b'a sen i b'a labɛn ka ɲɛ an bɛ dan yen ka na an yɛrɛ ka ballon na o tɛ yan a ko ten o tɛ anw ka ballon kɛtɔ ka celu sɔrɔ a man ca dɛ a ko ten kɔni o n'an ka di fala ye wolomasiri tabaw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri kɔnɔna na munumunu salo u y'u bolo da bamancɔri jugawale kɛbaa dɔ ka kaye mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa u ka wulikajɔ min tun bɛ ka kɛ ka ɲinini kɛ kaye fan fɛ min labɛnna kosɛbɛ fo ka taa se a dan na o y'a to u sera ka bamancɔri ni jugawale kɛbaaw u caman dɛrɛ ka caman bila ka taa repos éternel la 20 ɲɔgɔnna n'o ye telefɔni o sera ka sɔrɔ moto caman ani bololafɛn wɛrɛw olu bɛ sɔrɔla u bolo sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na hali bi kayi marabolo kɔnɔna na min ye nin waleya in ye sa baro kɛlɛtigiw ko k'a ka cɛdenw fo
wulikajɔ ani baara kɛcogo ɲuman na o wulikajɔ hukumu kelen fana kɔnɔna na tuguni basigi ni lafiya o bɛ se ka na cogo min banbanciwalew kɛbaaw o kɛlɛli ko o bɛ sen na hali bi maaw n'u bolominɛw bɛ se ka lakana cogo min wolomasiri tabaw b'o baara la o de hukumu kɔnɔna na sa kunungo n'o tun ye sɛbɛtanburu kalo tile 10 ye kibaruya sanuman ni kibaruya jɛlenw sɔrɔlen kɔfɛ k'a yira k'a fɔ sa ko min ye Seribaala n'o ye anw ka Segu mara ye ko banbanciwale ni wale kɛbaaw kun dagalen no yɔrɔ dɔ la o nɔgɔnni fɛ armée ye wulikajɔ kɛ ka taa ta kɛ olu la fala ye min ye waleya in ye a y'a to banbanciwale kɛbaa maa 10 ɲɔgɔnna o kɔni sera ka bɔnɛ u nin na minɛnw caman o sera ka sɔrɔ u bolo armée a ye moto dɔw fana sɔrɔ an'u ka telefɔni minɛnw baara tun bɛ senna fo ka taa se dugujɛ waati ma kunungo ɲɔlumasiri tabaw ka ɲɛma k'a bɛ foli ni taloni ta ka ɲɛsin jamanadenw ma maa minnu bɛ ka kibaruya ɲɛnɛmaw di yaasa banbanciwale ni jigawalekɛbaw u bɛ se k'u bɛɛ lajɛlen bɔ baara la cogo min na dugudenw ka se ka lafiya o kalo tile 11 fana kɔnɔna na tuguni fala ye wulikajɔ ni cɛsiri ni kibaruya ɲumanw sɔrɔlen kɔfɛ tuguni armée a ye baara belebeleba fana kɛ Yɛlɛmani mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ɲeremani ale ni Ɲoro o wulikajɔ senfɛ banbanciwalekɛbaw ni jigawalekɛbaw fala ye e kun tɛ taa ɲina o ji min bɛ a ka duguda la n ko kun kɛlen don ka taa checkpoint de sigi ye maa si tɛ tɛmɛ n'i ma na i sara u la wa o ye maa minɛ fala ye u b'i ka telefɔni i ka nina machine dɔ b'u bolo u b'a da o sanfɛ k'i bugunatigɛ bɛɛ lajɛlen yɛlɛma a kɔnɔ sisan armée de wulilen don u nɔfɛ Yɛlɛmani ni Kayi ani Yorodi Sahel kɔnɔna na gosili o kɛra ni pankuru ye min ye banbanciwalekɛbaa fɛn fɛn kun dogolen don a yɔrɔ la sa u y'a bɛɛ lajɛlen bɔ baara la pewu wulikajɔ ni cɛsiri ale senfɛ min ye nin baara in ɲɛsa ka banbanciwale ni jigawalekɛbaw ɲini a bɛ ka to senna fan 14 fɛ wolomasiri tabaw olu ka se kɔnɔna na hakili la k'a fɔ Siribaalakaw fɛ minɛn minnu sɔrɔla a vidéo t'i bolo ye an na kuma a kan sabula dɔnkilinin b'a la YouTube n'i y'ale kɔni mɔnɔbɔli daminɛ ale ti sɔn o ma dɛ fala ye Seribaala filɛ nin ye usine de bɛ yen Seribaala filɛ nin ye ale ko malo a n'a baara caman bɛ kɛ gitɔrɔnda de la donc armée ye kibaruya de sɔrɔ ka bɔ dugudenw yɔrɔ ka ni maa ninnu k'a dɔn k'u bɛ ka labɛn kɛ u ka wulikajɔ kun kɛkun ye min ye o ye ka taa se baarakɛyɔrɔba dɔ ma k'o bɛɛ lajɛlen minɛnw kari duguden minnu sera ka ko in ye k'u ɲɛ d'a kan ka siga k'a da k'a dɔn yɛrɛ u ye wolomasiri tabaw kɛ o nɔgɔnni de fɛ sa armée wulila ka taa ni minɛn de minɛ u la fala ye nin kɛra Siribaalakaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Segu marabolo ale kɔnɔna na armée an b'a fɔ wulikajɔ ni cɛsiri taani ka segin o bɛ se ka nɔgɔya cogo min maaw bɛ se ka baara kɛ cogo min na fala ye ni bɛɛ y'i sera k'i ta yɔrɔ fɔ anw fana kɔni bɛ min fara a kan wulikajɔ minnu filɛ senna nin ye an kana an bolo jigin tuguni n'an bɛ fɛ an ka lafiya nin ka to senna ka mɛn ni nin mɛnna senna walayi fala an bɛ lafiya parce que an de b'u to yen u bɛ t'u lafiya kungo kɔnɔnaw la u bɛ t'u lafiya wo kɔnɔnaw la u bɛ tila k'u labɛn tuguni k'u kɔkɔ ka na tuguni an ka dugudenw kama malo ni balo se wagati donc sen armée a kana a bolo jigin fɛɛrɛ fɛn fɛn b'a bolo a k'a bɛɛ sigi sen kan yaasa nin ko in a ka bolojigin kana y'a la parce que ŋaniya mun bɛ ninnu kɔnɔ ala dɔrɔn de b'a dɔn voilà donc n'an bɔra yen an bɛ taa Kidali balo dɔw sera ka don Kidalikaw fɛ yen mɔbili ninnu bɛɛ lajɛlen bɔra Gao k'u kunda min ye Kidali dugu kan a kun yera k'a fɔ sa nin waati laban in na min ye Kidalikaw ye olu yɛrɛ kɔni kun y'a yira sa k'a fɔ k'olu ka balo bɛ ka dɛsɛ min ye jagokɛlaw ka minɛnw tonnen kun don Gawokaw fɛ yen an minnu fana kun y'an ka karajogow san o bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen armée ye camion 10 ɲɔgɔnna ka olu wuli balo la tajiw ka taa se minɛn wɛrɛw ma maa minnu bɛ yen n'olu ye juraw ye sa ka na n'a bɛɛ lajɛlen ye Kidali kɔnɔna na an fana bɔra koyi kalo tile 10 an bɔra k'a yira armée la ko nin diyara an ye a bɛnna ma wa n'u ye nin waati na sa armée kɔni kɛlen don ka basigi ni taa ni ka segin k'o nɔgɔya Kidali n'a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na min ye lieutenant Mamadu Kulubali ye olu de ye nin baara ninnu bɛɛ la min ye Sagara colonel Sagara ale n'a ka cɛdenw ka taa fara Mamadu Masawule kan n'o ye général de brigade ye olu ye nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ dugukolo ko ale hukumu kɔnɔna na fala ye Segu Kayi Bamako Dakar Bamako o sira fana armée ye wulikajɔ kɛ o fana sanfɛla la min ye lieutenant Mamadu Kulubali ye ale n'a ka cɛdenw olu sera ka mɔbili caman ni citernes
taninga segi ani wolofo ni ɲɔgɔn maaw n'u bolo mina bɛ se ka lakana cogo min olu fana y'olu dɛndɛn ka na ni olu ye armée kɔni y'a yira sa ko maaw kana siran chauffeur yɛrɛ ko nin kɛra hakililatigɛba ye olu bolo ni ala sɔnna a ma sini min ye chauffeur minnu bɛ yan n'o ye Sinakɔrɔ maaw ye Grand B ale ye laseli min kɛ nin ko in hukumu kɔnɔna na an b'o da maaw tulo kan baara kɛcogo ɲuman na u ni wolomasiri tabaw olu ni ɲɔgɔn cɛ o hukumu kelen kɔnɔna na Falaye ko ɲinan 22 bɛ kɛ boulevard la o ma deli ka kɛ aw ɲɛna dɛ ayi t'a fɔ Samu kan famanaw kɔni Kabi Musa taara e ko défilé kɛra yen ayi Kabi Musa Alpha ye défilé kɛ yɔrɔ tɔgɔ ye di Gao Alpha ye défilé dɔ kɛ yen ATT taara défilé dɔ kɛ Sikaso cinquantenaire défilé Wari kun y'o invité ATT taara ka défilé wɛrɛ fana kɛ tuguni avenue du Mali la dɔ kɛra yen fana sisan an kun yɛlɛmana kan kɔnɔnaw de la Jeni ani Kati nin sen ko défilé bɛna taa segin a sigiyɔrɔ kɔrɔ la n'an bɛ min dɔn Bamakɔ yan n'o ye boulevard ye ni ala sɔnna a ma 22 septembre don maaw bɛ mun dɔn défilé la kɔrɔlen yaasa baara ɲɛbila fɔlɔ ka se ka kɛ kunun ko u bɔra ni sɔrɔdasiw ye ka taa ɲɛdɔ la mais Keba Sangare ko a t'a fɛ ka min mɛn a t'a fɛ ka min y'a tulo la o ye défilé kɛ fini bɛɛ k'i ta don fini farafaralen do yɔrɔ tɛ fini kɔrɔlen do yɔrɔ tɛ baara kan ka kɛ cogo min na fini correcti tenue correcti bɛɛ ka o don a ko nin kun y'ale ta ye kunu ale min ye baro kɛlɛtigi ka danga ye siɲɛ wɛrɛ baro kɛlɛtigi yɛrɛ bɛna kɛnɛ kan n'o bɔra Sadio Kamara bɛna ka na laban lajɛ o la sa défilé yɛrɛ don Asimi bɛna ka na bɛɛ lajɛlen na ye Falaye ni kun famana ka kɛ dɛ nka min ye armée k'u bɛ hakɛto ɲini kɛ bɛɛ fɛ sabula kunun ko a ye dugu mɔgɔw kɔnɔmɔgɔw degun kosɛbɛ embouteillage cayara Bamakɔ k'a daminɛ sɔgɔma fo fitiri k'u bɛ hakɛto ɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ ko sabula u b'a fɛ ka baara min kɛ a kun tɛ ɲɛ maaw degunnu kɔ sira caman tigɛra gɛlɛya caman yera la min ye général de division Keba Sangare a ko k'o fɔ bɛɛ lajɛlen ye ko ka hakɛto ɲini kɛ bɛɛ fɛ wolomasiri tabaw ani jamana ɲɛmaaw olu tɔgɔ la min ye défilé kɔni ye an na ɲɔgɔn sɔrɔ 22 don yɔrɔ tɔgɔ di boulevard de l'indépendance tɛ o hukumu kelen kɔnɔna na fana Falaye Bamakɔ kura denmisɛnninw sɔngu n'a ka maaw olu fana y'u kɛ baara kan yiri fɛn fɛn kun dama ka jan u y'a bɛɛ surunya fleur fɛn fɛn kun tulen u y'a bɛɛ tigɛ wa sisan fana denmisɛnninw de bɛ ka taa i b'a dɔn u bɛ ka yɔrɔ peinture sira ninnu k'olu fɛ denmisɛnninw de bɛ ka wuli k'u jɔ ka to mɔgɔw dɛmɛ o baara fana na donc yɛrɛ di min bɛ sen na nin ye an b'a fɔ sa halisa denmisɛnninlakaw dɔ ka fara cɛsiri kan sɔɔni sisan an ka maa welelo n'o ye Musa Njayi ye ale ye agence commission nationale des agences de voyage secrétaire général ani Tangara olu b'an bolo olu ka kunnafoni dila yan n'olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ sa Falaye e bɛ taa hiji la i taa Tumutu fɔlɔ n'an taara Tumutu kuma a yɛrɛ bɛɛ bɛ bɛn ɲɔgɔn ma koyi mais hiji tɛ décembre ye o a bɛ jɔ baara bɛ jɔ décembre de voilà sɔɔni san b'u ladon. La commission des agences de voyage du Mali informe l'ensemble des pèlerins que les inscriptions pour le Hajj 2026 sont ouvertes. Elle invite toute personne désirant accomplir le Hajj 2026 d'aller s'inscrire rapidement auprès de l'agence de voyage de son choix, en insistant sur le respect des procédures établies pour sécuriser le voyage et faciliter l'obtention des documents nécessaires. La clôture des enregistrements est fixée au 31 décembre 2025. Une date butoir à ne pas franchir pour tous ceux qui souhaitent accomplir ce 5e pilier de l'islam en Arabie Saoudite. Après le 31 décembre 2025, aucune inscription ne sera autorisée. La commission invite les fidèles musulmans à aller s'inscrire dans les délais afin d'éviter les désagréments des dernières minutes. Elle rappelle que la réussite de cette organisation repose sur une anticipation des inscriptions, une meilleure coordination et une collaboration étroite entre les agences de voyage et les pèlerins. Les agences de voyage assurent qu'elles sont déjà prêtes à recevoir les inscriptions et accompagner les pèlerins tout au long du processus. An balimaw ni ye kunnafoli ye ka bɔ
Commission des agences du voyage du Mali. Mali agent de voyage ou commission ba. Kuba ni malien befe ni ya leini ka fo kata hejila ika wuli kati to sebe agence la agence min be ni ya kanu ko kadaka 2026 hiji ko Saudiya kleme ka sharia gelembata le 31 décembre 2025 no ya so mo min to ma sebe abena gelade o de koso agence ka tomba no de commission ye Kuba ni malien befe ko wuli kuma don o de ka usan singa de ko agence bɛɛ kelen bɛ k'i ka dayɛlɛ ka maliyɛnw kunbɛn cogoya min na tɔgɔ ka sɛbɛn joona o de kosɔn ne min y'a laɲini k'a fɔ i bɛna taa hiji la walima k'i ka maa bila ka taa k'i ka wuli ka bɛn sisan ka boli ka taa agence bɛ yen k'a fɔ n'i y'a kanu n'a ka baara taabolo y'i diya tɔgɔ sɛbɛnw i ka taa kɛ nin tun ye kunnafoli ye an ye kunnafoli min sɔrɔ ka bɔ Mali agent de voyage ka tɔnba la n'an k'a ma k'a fɔ commission Allah ka faamuya ko ɲuman di an ma assalamu alaikum la sharika lak an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na bi su in na min ye commission nationale des agences de voyage ye an ni olu maaw bɛ ɲɔgɔn bolo u y'u wasa don maa fila la u ka kunnafonidi ɲɛmɔgɔ ani secrétaire général olu bɛɛ lajɛlen ma an bolo yan sɔɔni saw yɛrɛ bɛna n'u tɔgɔ n'u jamu fɔ aw ye an bɛna na baara kɛ cogo min na u bɛna tila ka na o fana ɲɛfɔ nka u nakun kɔni ye min ye o ye hiji taga ye an yɛrɛ y'a ye k'a fɔ tuma min na u bɛ Makan Ibrahima Jawara ale tun bɛ kuranbaara caman a ko ɲina ni maa min b'a fɛ ka taa hiji san wɛrɛ t'a la desanburu kalo tile 31 o k'a sɔrɔ i y'i tɔgɔ sɛbɛn yɛlɛma min donna baara la yaasa u ka se ka faamuya aw fɛ o la an y'u wele bi an b'a daminɛ ni Segali ye i b'i tɔgɔ ni jamu fɔ an filɛbagaw n'an lamɛnbagaw ɲɛna. Ne ye Musa Ndiaye, secrétaire général de la commission des agences de voyage du Mali. Ayiwa balimakɛ i fana b'i tɔgɔ ni jamu fɔ an lamɛnbagaw ye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bakang Gassawama. Ne tɔgɔ ye Bokar Tangara. Je suis le secrétaire à la communication et à l'information des agences de voyage du Mali. Ayiwa bamananw ko fɛn o fɛn bɛ maa sen teliya o b'i da teliya. Ndiaye aw yɛrɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ cogo di ka fara ɲɔgɔn kan sabula an b'a dɔn k'a fɔ agence ye privé bɛɛ lajɛlen ye kɛnyɛrɛye de ye bɛɛ ka agence y'i ta ye nka ka hakilina sɔrɔ ka commission nationale sigi o nana cogo di pour que aw ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ agence tigiw. Alhamdulillah Kasim commission in nana cogo min na san caman agence kun bɛ baara kɛ de façon désordonnée n'an ma fara ɲɔgɔn kan an y'a ye n'an ma fara ɲɔgɔn kan ka kuma ni kan kelen ye an tɛ lamɛn an lamɛnni bɛ gɛlɛya parce que bɛɛ ka t'i ta fɔ fan bɛɛ fɛ an b'a ye avantage kun t'o la an ye san caman kɛ an tɛ lamɛn le fait que an y'a décidé ka commission sigi c'est pour que an bɛ se ka lamɛn fan bɛɛ a kɛ Mali kɔnɔna la o a kɛ kɔfɛla la o donc n'a fɔra ko commission des agences de voyage du Mali dɔrɔn an ka lamɛnni o ye diyagoya ye donc a bɛ baara caman nɔgɔya an bolo. Maa joli ka agence b'a kɔnɔ agence kuru joli b'a kɔnɔ. association bɛɛ de b'a kɔnɔ actuellement agence kelen bɛ ka association dayɛlɛ o association bɛɛ de mɔgɔ nani bi ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn kɔnɔna la mɔgɔ min bɛ commission kɔnɔna la sa a bɛ mɔgɔ 40 bɔ. Olu bɛɛ ye tɔn jɛkulu ye. Olu bɛɛ ye tɔn jɛkulu ye. Mali fan bɛɛ de b'a la quoi. A bɛɛ Mali fan bɛɛ. Mali fan bɛɛ de b'a la. Donc kɛnyɛrɛye tigilamɔgɔw. A bɛɛ ye kɛnyɛrɛye tigilamɔgɔ. Ayiwa Tangara o b'a to an k'e ɲininka parce que ni nin jɛkulu sigira f'a ka lakodɔn mɔgɔw ka se ka baara kɛ so an bɛ se ka fɔ ala ka su in na nali yɛrɛ b'o hukumu kɔnɔna na baara jumɛn bɛ ka kɛ kunnafoni di ani ɲɛfɔli ni aw ka lakodɔnni sira fɛ. Bon, alhamdulillah wa salatu wa salamu ala man la nabiyya ba'da sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Ala k'an bɛ sababu ma. Amina ya rabi. Kasim an b'i fo k'i waleɲuman dɔn k'an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo ka an partenaires bɛɛ lajɛlen fo an kɔlɔko agence de voyage donc ka masa ta ala deli ala k'an bɛ sababu ma. Bon, an bɛ yan commission des agences de voyage du Mali de tɔgɔ la commission ba de don. A bɛ agence bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka dɔ fara an balimakɛ ka jaabili kan agence min bɛ commission kɔnɔ bi a bɛ agence 400 450 bɔ parce que agence fɛn o fɛn n'i bɛ hiji organiser
o bɛɛ bɛ Mali la o bɛɛ bɛ Mali la 400 a 400 ni kɔ 500 yɛrɛ awɔ cayara voilà maintenant association min bɛ association 17 à peu près donc an bɛ ɲini ka surunya association 20 la bon association bɛɛ kun bɛ ka kuma ni tɔgɔ ye depuis quelques années donc an y'a laɲini ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ fɛn kelen ye c'est comme une fédération des agences de voyage du Mali a bɛ kuma kan kelen na quoi an bɛ kan kelen fɔ an ka objectif ye kelen ye laɲini ye min ye ka secteur in ka assainir pour les bénéfices de tous les pèlerins parce que n'i ko commission dans le cadre du pèlerinage donc hijidenw bɛ se ka lafiya cogo min na jamana yɛrɛ ka sariyaw bɛ se ka labato cogo min na Mali kɔnɔ ani an bɛ taa hiji kɛ yɔrɔ min na o sariyaw bɛ se ka labato cogo min na n'i y'a jateminɛ k'a ye wagatiw tɛmɛna a bɛ fɔ de ko agences ye hijidenw dɔw minɛ u ma se ka taa hiji la walima avion ma sɔrɔ ka taa ni u ye walima hijidenw u tilenna u ye tile 2 kɛ kɛnɛma san maison de haji la donc mais alhamdulillah a bɛ san caman bɔ commission ka wuli ka jɔ ou bien a bɛ taa ka dɔw to yen olu bɛ to yen n'aw nana kuma u bɛ taa fɛnw san k'a fɔ k'u fana taara hiji agence dɔw tun bɛ taa ka dɔw to yen bon o bɛ kɛra aw ka tɔnden ye sisan o taara ka tɔnden ye mais bon o de la an ko k'an ka wuli k'an jɔ ne delila ka taa an ka cɛkɔrɔba dɔ nɔfɛ ok an yɛrɛ tun b'a dɔn k'a ma taa hiji ko ye oui maintenant hijidenw ne nalen ne taara a nɔfɛ a ko k'a bɛ tiɲɛ fɔ ne ɲɛna dɛ k'ale ma taa dɛ effectivement k'ale hiji wagati bɛɛ kɛ maison de haji la yen voilà k'a ma sɔn ka fɛn fɔ a ɲɛna ko parce que ko ale ka wari tun ma sara ka ban défaut b'ale yɛrɛ de la donc maloya kama a ma sɔn ka taa dugu la tɔw nalen an y'a bisigi k'a taara voile min na o na don an taara a nɔfɛ a ko k'a bɛ tiɲɛ fɔ n ye dɛ k'ale ma taa hiji dɛ o cas bɛ yen bon an yɛrɛ vraiment défaut dɔw tun b'anw yɛrɛ la bon défaut dɔw tun bɛ mɔgɔ wɛrɛw la donc pour que ka ɲɔgɔn dɛmɛ vraiment ka baara in ɲɛ bɛɛ bolo hijiden ka se ka lafiya agences fana ka baara kɛ hakilisigi ni basigi kɔnɔ vraiment gouvernement fana ka tɔgɔdiya sɔrɔ jamana yɛrɛ ka baara in ka kɛ bɛɛ ka tɔgɔdiya sɔrɔ vraiment o de la commission ye wuli ka jɔ kɛ k'a yɛrɛ organiser vraiment pour faire face à ces défis là donc communication au niveau là vraiment depuis baara ninnu daminɛna an ye kunnafoni di cɛ kosɛbɛ fɛn minnu fɛn y'an ka partenaires ye d'abord avec la maison de Hajj an tɛ se ka taa olu kɔ parce que olu y'an ka partenaire fɔlɔ c'est l'État donc an n'u bɛ ɲɔgɔn kalama kosɛbɛ fɛn Abdul Fatah n'a ka mɔgɔw donc fɛn ye hiji sariyaw ye a loi a n'a décret règlement fɛn hiji bɛ se ka organiser cadre fɛn kɔnɔ légalement vraiment an b'a bɛɛ la an n'a bɛ ɲɔgɔn kalama il y a des échanges entre nous cadre d'échange b'an ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ cadre de concertation donc au kɔfɛ an ka partenaire fɛn bɛ yen c'est-à-dire à l'extérieur et au Mali vraiment administrativement an n'u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kalama maintenant jusque à notre base tout ce qui concerne vraiment ko fɛn bɛ yen sanfɛ fo duguma voilà sanfɛ fo duguma a bɛ fɛ ka bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ fɛn bɛ agence yɛrɛ concerné fɔlɔ parce que anw de bɛ bila mɔgɔw ɲɛ u bɛ n'u ka wari sara an ye wari denni tɛ $4 ni kɔ $5 à peu près donc i b'o o minɛ hali ni agence kelen ye par exemple mɔgɔ 10 mɔgɔ 20 ta i b'a ye $100,000 hakɛ de don donc $100,000 hakɛ agence entreprise min b'o gérer donc il faut que vraiment u ka to ka former il faut k'u ka informer pour que vraiment faille kana majɛ kana ye a la donc commission ka baara ye o de ye ka an ka base informer agence vraiment hijiden minnu fana n'olu bɛ na u kan ka min kɛ agence fana bɛ se ka baara kɛ cogo min na lafiya kɔnɔ donc an kɔni bɛ o de la wagati bɛɛ lajɛlen pour que vraiment bɛɛ ka se ka informer bɛɛ ka se ka i ka hakɛ sɔrɔ. ayiwa Abubakar o faamuyara Musa an bɛna ye fan fɛ an y'a ye k'a fɔ ɲinan hiji ban waati an y'a mɛn ko yɛlɛma donna hiji kɛcogo la yɛlɛma min donna a la a ka gɛlɛn tiɲɛ na anw maliyɛnw ma parce que anw ye dernière minute mɔgɔ hali ni laya ko an b'a san bi de sini ye laya ye hiji taga fana an b'a kɛ ten de dɛ an b'a fɔ de ko cɛkɔrɔba i labɛn sinikɛnɛ bɛ taa k'o tɛ se ka ɲɛ hiji la tuguni mun nana n'o ye
Kasim Saoudia ka disposition de don al salon o y'a daminɛ depuis 2025 tɛmɛnen t'a la mais anw de ma sɔrɔ a kɔnɔ kosɛbɛ Mali de ma sɔrɔ a kɔnɔ kosɛbɛ parce que an ye delili caman de kɛ pour que Saoudia bɛ se ka jɛ an ma an bɛ se ka an ka baara tɔw kɛ sinon dugu dɔw ta jɔra a mɛnna n'a fɔ dugu an dafɛ dugu ninnu don o ma u ye dayɛlɛ kɛnɛ anw ye voilà u ye nɔgɔya da kan ye deliliw sababu la sinon dugu caman bɛ yen u ma taa n'u ka kota bɛɛ ye dɛ dɔw ma taa ni ba 2 ye dɔw ma taa ni ba 3 ye alhamdulillah an ka directeur ka Abdul Fatah ka wulikajɔ sababu la Mali sera ka a ka kota baara kɛ k'a dafa pratiquement bon depuis an ma bɔ hiji la ɲinan an ye ministère saoudien ye réunion dɔ kɛ yen u y'a jira an na ko jɛ tɛ kɛ mɔgɔ ma ɲinan dɛ u bɛɛ ka u ye chronogramme di ouverture tɛ yen non ouverture tɛ yen faveur tɛ k'a ye ɲinan non ko faveur foyi tɛ yen o de ka ministre ka kuma la ko Mali ta jamana ye voilà o bɛɛ fɔra an y'o mɛn donc an m'an jija k'an conformer u ka chronogramme la ko b'o de laɲini an fɛ u ye mun yɛrɛ fɔ ka da o kan Kasim n'o y'an yɛrɛ ja siran ko hali n'an sera ka na ni ejiden tan de ye ɲinan ko vraiment olu bɛ wasa kɛ o kɔrɔ ko dayɛlɛ cogo tɛ yen ko dayɛlɛ cogo tɛ yen ko n'anw sera ko ni Mali sera ka na ejiden tan ye ɲinan ko vraiment ko bɛ wasa kɛ o b'olu bɔ donc c'est pour que a bɛ bɛɛ dɛmɛ quoi non seulement a b'olu yɛrɛ dɛmɛ u ka baaraw la parce que n'i y'u ka chronogramme mais yɛlɛma in yɛrɛ kɛkun ye mun ye Musa a kɛkun ye mun de ka se ka sigi sen kan ka ɲɛ a kɛkun ye ejidenw ka lafiya de kama Kasim ni ejidenw wulila joona u ka baara bɛɛ bɛ kɛ ka ban joona Saoudia fɛ parce que tout est programmé depuis avion bɛ wuli yan u informelen don olu bɛ avion bɛ taa jigin yen olu kan ka labɛn fɛn fɛn kɛ u b'o bɛɛ de kɛ ka ban avion bɛ jigin dɔrɔn ejiden bɛ bɔ avion kɔnɔ directement fo mobili kɔnɔ fo awɔ ayi a bɛ taa tilen fo mobili kɔnɔ a t'i jɔ k'a b'a ka minɛn yɛrɛ ɲini yɔrɔ ni ejiden jiginna fɔlɔ ou bien ni voyageur jiginna i bɛ taa minɛn ni fɛn ɲini non u b'i bila ka taa directement i ka mobili kɔnɔna la donc awɔ i ka hôtel dɔnnen don mobili bɛ wuli cogo min na hôtel i tɛ temps ta yɛrɛ peut-être normalement a man ka tɛmɛ 30 minutes kan quoi i bɔlen avion kɔnɔ ka i se mobili kɔnɔ i bɛ bɔ mobili fana i selen mobili kɔnɔ u bɛ aw ka minɛnw cɛ k'u ladon k'aw tilen n'aw ye directement hôtel la hôtel adresse bɛɛ b'u bolo donc a bɛ ejiden yɛrɛ de lafiya fɔlɔ a bɛ baara nɔgɔya anw fana bolo mun na nka a b'a n'aw ka jama dɔgɔya dɛ a b'a dɔgɔya mais a b'a dɔgɔya ne an kɔni ka jate la an ye dernière minute mɔgɔw de mais n'Ala sɔnna an ka mɔgɔw bɛn'a faamu san kelen kɔni bɛ kɛ gɛlɛya la n b'a dɔn voilà ɲinan bɛ se ka kɛ gɛlɛya la mais n b'a dɔn 2027 mɔgɔw bɛn'a faamuya ka wuli joona parce que wuli joona ye diyagoya de diɲɛ bɛɛ de bɛ o cogo la parce que n'i ye dugu jamana ma bɔ jamana na n'i ye dugu dɔw jateminɛ duguba ninnu mais olu ko a bɛ datugu 31 décembre 31 décembre hiji dun fana tɛ o don ye munna u t'a to yen ka Kasim o yɔrɔ la n bɛna précision de di o yɔrɔ la quoi le 31 décembre ye transfert dan de ye quoi an kan ka transfert mun kɛ ka taa Saoudia compte kɔnɔ pour que ka hijiden ka baaraw kɛ u ka sow tali la u ka so min bɛ taa Maka a bɛ taa Madina u ka Mina place ani Arafa place u ka dumuni wariw an kan k'o wariw bɛɛ de bila ka taa ka se 31 décembre parce que 31 décembre n'u système da sɔrɔ hali ni e nana wari de sisan ko kasi ne fɛ ka taa i tɛ taa tagacogo tɛ yen fo ni mura kɔnɔ sa voilà fo ni mura kɔnɔ ayiwa Tangara nin ye yɛlɛmaba ye dɛ kabi aw bɛ yen n ye Ibrahim Jawara komi an n'ale bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ale kibaruya caman ci an ma a ye nin fɔ ka segin k'a bɔgɔrɔ dɔn yɛlɛma min don a ma nɔgɔn anw ka jamana kɔnɔna na parce que an ka jamana ko caman an b'an labɛn de k'a fɔ ko bon n'a kuma surunyara cɛkɔrɔba y'i labɛn tile 2 na an bɛna i bila ka taa bon ni nin nana kɛ aw bɛ ka wuli ka jɔ kɛ dɛ mais est ce que a tɛ degun dɔ tɛna ye a la ɲinan ta in na bon Kasim alhamdulillah ala k'an bɛ saba ma amina yarabi bon i b'a dɔn yɛlɛma foyi tɛ na adamadenya yɛrɛ kɔnɔ ɲɛnamaya kɔnɔ ko degun dɔɔni tɛ a la o ye tiɲɛ ye adamaden même de nature n'a fɔra yɛlɛma dɔrɔn vraiment mɔgɔw a bɛ koni dɔ kɛ adamadenw na mais hiji ye ala ko de bon hiji bɛ organiser jamana dɔ de kɔnɔ bon o jamana in o hiji tɛ se ka kɛ yɔrɔ si ni yen tɛ olu fɛnɛ u bɛ wuli ka jɔ de la san o san don o don
olu bi ka réfléchir de c'est-à-dire hiji bɛ se ka lafiya bɛ se ka na cogo di a bɛ se ka innover cogo di c'est-à-dire hijiden u ka objectif bɛɛ finalité hijiden de o ka lafiya hijiden ka lafiya anw société minnu bɛ taa n'u ye o gouvernement minnu taa n'u ye non olu kɔni u b'a f'i ye la finalité l'objectif final c'est les pèlerins donc pèlerin bɛ se ka lafiya cogo di hijiden bɛ se ka lafiya cogo di ka hiji kɛ vraiment lafiya kɔnɔ donc maintenant o yɛlɛma in an bɛɛ de obligé len don ka to o kɔnɔ parce que ni ye hiji yɛrɛ contexte lajɛ alabato de don bon alakira sɔrɔla sɔrɔ a b'a fɔ an ye man istata ilayhi sabila i ka hiji n'a se b'i ye a nafolo la a kɛnɛya la ani ka c'est-à-dire se ka wuli ka jɔ kɛ ka se yen donc ni hiji sariya dɔ nana k'a fɔ ko o bilala ye sen kan donc anw minnu ye ŋaniya bɛ anw na k'an bɛ fɛ ka hiji anw de b'an obligé sisan ka to o sariya kɔnɔ i y'a faamuya bon an commission kɔnɔ an kɔni vraiment an ye min kɛ pour que ka an balimaw bɛɛ dɛmɛ proposition min ani an ye effort minnu kɛ o de ye vraiment ka dayɛlɛli kɛ bɛɛ ye c'est vrai 4 675 000 o y'an ka prix ye ɲina Kasim ni e fɛ ka taa misaliya la o wari in tɛ e bolo sisan sa k'a bɛɛ sara 4 675 000 maintenant e bɛ se ka se agence ma i danaya agence ma nin wari in bɛɛ tɛ ne bolo mais 1 million bɛ ne bolo 2 millions bɛ n bolo 3 millions bɛ n bolo est ce que n bɛ se k'o sara vraiment ka n tɔgɔ sɛbɛn mais le 31 décembre n tɛ se k'a bɛɛ sara ka bɛn n'o ye Asima an ma ban o ma an sɔnn'o ma agence bɛ sɔn ma an sɔnnen don o ma vraiment an bɛ i ka avance minɛ i ka papier ko k'olu ɲɛnabɔ Segali ye min fɔ sisan secrétaire général ye min fɔ sisan datuguli ka se k'i ka données bɛɛ don système kɔnɔ donc vraiment ka kɔn a datuguli ɲɛ donc ne ye tɔgɔ donna o kɔnɔ alhamdulilayi o ye e kɛlen hijiden o ye garanti le maintenant e n'i ka agence bi a tɔ ɲɛnabɔ yanni départ cɛ parce que 31 décembre mais départ bɛna kɛ fo mois d'avril de kɔnɔ yan'o cɛ i kan ka se k'a tɔ ɲini i kan ka se k'a ɲini aw ka bɛn a la vraiment pour que vraiment mais Tangara oui o b'a yira ko fo agence yɛrɛ ka kɔkɔ dɛ bon agence bɛ ka effort kɛ o agence kan ka effort kɛ ne taara 1 million da sisan oui 3 75 000 aw ka to k'o dafa bɛɛ ye oui o fana ma nɔgɔn dɛ mais Kasim ye 1 million ta ne y'a daminɛ 1 million la ka taa n jɔ 3 millions na non ne nana 3 millions ko ne ka taa 1 million d'e ma sini oui n'i ka n tɔgɔ don base kɔnɔ oui o yanni avril cɛ n b'a tɔ ɲɛnabɔ oui bon ni agence fana man girin ni agence man girin a ka gɛlɛn anw dun ka banque tɛ juru don mɔgɔ la a ka gɛlɛn mais an kɔni bɛ min fɔ ni a se bɛ mun ye e k'a bɛɛ sara o de cɛ ka ɲi o ye dabɔlen kuma na e bɛ lafiya i b'i ka agence fana lafiya baara ninnu a bɛ nɔgɔya maintenant ni o ma se mɔgɔ ma mais a jigiya b'i ye ka se nin wagati in ma vraiment problème t'a la n'i ka agence ka discuter a ka ɲɔgɔn faamuya donc pour que e fana kana bɔ ɲinɛ hiji kɔnɔ i y'a faamuya donc o bɛɛ ye stratégie ye an ye min bila sen kan mais a bɛ k'o ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna kɔni an yɛrɛ sigikun yan an sɔrɔkun yan o de don mɔgɔ ka se k'a dɔn k'a fɔ ko i bɛ se ka dɔ sara voilà mais kundamani fana ka y'a la merci parce que an bɛ wa kɛmɛ sarali ninnu tɛ ɲɛ tuguni non kundama ka y'a la parce que n'i ye dépense jate minɛ wari min bɛ di anw ma mɔgɔ caman b'a ye k'a fɔ agence bɛ ka wari minɛ mais agence bɛ wari minɛ agence ye transit de ye quoi a bɛ tɛmɛ aw bolo fɛ a bɛ tɛmɛ anw bolo fɛ de ka taa dépense la parce que avion billet bɛ sara so bɛ ta yen dumuni ko bɛ sara ani fɛn wɛrɛw bɛ sara système kɔnɔ vraiment o ye i f'i yɛrɛ ka don baara kɔnɔ ka se niveau dɔ la donc wari in tila bɛɛ de bɛ taa yen fɛ taa Saudiya la c'est pour cela agence san laban na mais est ce que u bɛ ka nɔgɔya min kɛ tan n'o nana est ce que aw tɛna lafiya dɔ sɔrɔ min bɛ fisa aw yɛrɛ ma mais kosɛbɛ ko in bɛ bɛɛ de lafiya n'a sera daminɛ de ka gɛlɛn a daminɛ ka gɛlɛn parce que jamana dɔw bɛ nin système na a mɛnna olu ka hiji yɛrɛ depuis san 5 i b'a sɔrɔ i y'i tɔgɔ sɛbɛn ka i programme oui mais bien sûr
Sanduru Indonesie ni jamana caman bɛ yen olu b'o cogoya la même Turquie ninnu. Donc i tɛ wuli a san bɛɛ ko n bɛ taa. Non n ye wari sɔrɔ sisan non i b'a sɔrɔ e kan ka taa san 5 san 2 san 3 i b'a sɔrɔ e programme na i inscrit la i ka fɛn bɛɛ formalité bɛɛ kɛra donc i b'i sigi sisan k'o wagati de kɔnɔ maintenant anw ta ye salon an ka délai tun bɛ taa fo février la. I y'a faamuya mais ɲinɛ a samana ka na bon hali san wɛrɛ dɔ bɛ bɔ a la o. a bɛ bɔ décembre fana na. mais bien sûr c'est-à-dire san kalo 5 6 de bɛ peut-être ani hiji cɛ sisan décembre ka taa avril la peu près kalo 4 kalo 5 mais maintenant san natɔ la bɛɛ ka sigi n'a ye k'a fɔ a bɛ se ka taa kalo 7 kalo 6 voire san 1 donc n'i bɛ fɛ ka hiji maintenant ni e inscrit la i nana wari sara i ka agence ye i tɔgɔ sɛbɛnna e kɔni kɛra hijiden ye maintenant wari bɛ i ka agence bolo a fana kan ka dépense minnu kɛ a taara o dépense engagé hôtel taara avion ko ɲɛnabɔra fɛn min ye dumuni ko olu ɲɛnabɔra i ka transport car la. ne ko ne ɲɔgɔnna dɔw b'a la. c'est-à-dire. k'an tɔgɔ sɛbɛn ka tila ka n tunu a la kɛ fo n da waati. mais bien sûr. olu b'a la. ah mais bien sûr. oui. ne ɲɛna n ko y'anw dɔrɔn ka domaine ye o. ah non. mais o tigi ta man di dɛ. e yɛrɛ y'o exemple dɔ di i ka cɛkɔrɔba la sisan i ko cɛkɔrɔba ma a ma se ka wari sara ka bɛɛ ka ban ma wala a ma se ka sara ka ban fɔ anw ɲɛna fana k'ale ma taa avion seginna don min an y'a bisigi n'a taara avion kɔnɔ o seginna don min anw taara an y'a sɔrɔ a ko tiɲɛ na k'a b'a fɔ ne ɲɛna ne de nana a nɔfɛ k'a bɛ tiɲɛ fɔ yɛrɛ ale ma hiji. donc n'i y'i degun i ka agence la fo tagali wagati sera e ka wari ma dafa i tɛ se k'a dɔn parce que a bɛ se k'i bɔ i lisi la k'i bila kɛrɛfɛ ka mɔgɔ bila i place la mun ka ɲi aw ka fɔ ka bɛn k'a la aw ka ɲɔgɔn faamuya. donc hali bɛ se ka taa k'a sɔrɔ a tɔ juru b'i la fana n'aw dalen don ɲɔgɔn na. n'aw dalen don ɲɔgɔn na. mais gɛlɛya jumɛn yɛrɛ de b'aw yɛrɛ kan bi parce que ne b'a ye kuma caman agence u bɛ sɛgɛn mais aw kun tɛ kuma fɔlɔ sani a bɛ ka kuma bɛ ka na dɔɔni dɔɔni. sinon san dɔw tɛmɛna ne yɛrɛ agence dɔw sera ne yɛrɛ ma wagati dɔ la tile dɔ la a kun ka gɛlɛn. parce que o gɛlɛya kelen de b'an kan. an kɔni bɛ mun de bɛ se k'a nɔgɔya o ye wuli joona in de il faut que mɔgɔw k'a faamuya ko hiji bɔra kɔrɔlen na kɛcogo kɔrɔlen na k'i sigi fo ni sunkalo minɛ an b'a fɔ cogo di ni ji minna ni sunkalo tɛmɛna mɔgɔw bɛ wuli hiji bɔr'o la non o tɛ kɛ tuguni donc fo u ka wuli joona ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka taa hiji la n'u wulila joona a bɛ baara nɔgɔya an ma financièrement a b'a nɔgɔya an ma programmation na a b'a nɔgɔya an ma fɛn caman na. donc o gɛlɛya de bɛ anw kan parce que an fana b'an sigi baara min kan ka kɛ ka kɔn ni e ye sunkalo kɔnɔ o la a bɛ gɛlɛya ka gɛlɛ donc o gɛlɛya de b'an kan ni ala y'a faamuyali ko ɲuman di an balimaw ma sisan u ka to ka bɔ u ka so ka bɔ joona a kɛra ɲinan a kɛra san wɛrɛ i ka bɔ joona a bɛ agence dɛmɛ u ka baara la quoi. awɔ. Tangara niveau bɛ cogo di est ce que aw wasalen don wa ou bien aw bɛna wasa wa ou bien a ka suma de. bon a ka suma dɔɔni parce que on a l'impression que tiɲɛ yɛrɛ la mɔgɔw ma faamuya kosɛbɛ ou bien mɔgɔw ma kunnafoni kosɛbɛ donc du vraiment mɔgɔw ka kunnafoni sɔrɔ donc ka se k'u labɛn parce que i b'a sɔrɔ dɔw bɛ yen fɛnɛ ni bɛɛ se b'u ye. u b'a to u b'a fɔ ko a bɛ yɛlɛma vraiment an ka kɔnɔni kɛ an ka yɛlɛma ni nafolo min b'an bolo an ka yɛlɛma n'a ye k'a sɔrɔ u décidelen don hiji de kama donc vraiment an bɛ fɛ o de ka faamuya ni kɔni ye décision ta n bɛna n fakɛ bila ka taa n bɛ n bamuso bila ka n ka cɛkɔrɔba bila ka taa walima e yɛrɛ de bɛ fɛ ka taa hiji la vraiment hiji wari in ta i ka taa sara i k'i tɔgɔ sɛbɛn vraiment e ka o bɔ i ka programme na. ala ko de don wa i b'a kɛ min kama i tɛ fɔ a kɔ dɛ parce que hiji c'est unique en son genre mɔgɔ mɔgɔ taara hiji la a ɲɔgɔnna wɛrɛ tɛ yen quoi a bɛ kɛ cogo min na a bɛ kɛ dugukolo min kan a bɛ kɛ contexte min kɔnɔ i t'o ye diɲɛ fan si ni hiji yɛrɛ et puis ala ko de don an kɔni bɛ yen ka kɛ facilitateur ye ka mɔgɔw dɛmɛ. o dɛmɛ in kɔnɔ alhamdulilayi an m'an dahirimɛ ɲini a la mais jɛlenya kɔnɔ tilennenya kɔnɔ vraiment pour que jamanadenw yɛrɛ bɛ se ka u ka hiji kɛ cogo min na bato kɛ cogo min na lafiya kɔnɔ. ayiwa Segal an y'a mɛn kɔsa in na ko fɔlɔ
a tun bɛ fɔ sisan ko agence de voyage ye ni mɔgɔ hakɛ ta k'o bɔra a la ko da de bɛ yɛlɛ bɛɛ ye sisan ko plateforme de bɛ yen n'i sera ka maa hakɛ min tɔgɔ sɛbɛn o nana kun jumɛn na. Kasim, plateforme ko in nana quota yɛrɛ géré de kama quota min bɛ di Mali ma bon ça fait 13 323 o de bɛ di an ma o de bɛ di Mali ma o 13 323 in na filière gouvernementale olu bɛ 2000 ta 11 323 de bɛ bila agence ye o n'i y'a jateminɛ agence n balimakɛ tanga la y'a fɔ sisan agence bɛ yen nɔ se fo 500 ma ni e yɛrɛ ka nin ta k'i b'a tila agence ni ɲɔgɔn cɛ. gouvernement ta ka ca n'aw ta ye dɛ. gouvernement ayi an de ta ka ca ni gouvernement ta ye. aw ta ye 11 000 de ye. an ta de 11 323 ye olu ta ye 2000 ye. donc 11 323 n'i ko i b'a tila 500 et quelques agences tɛ a ma nɔgɔn. voilà donc mɔgɔ. o de kun gɛlɛya b'aw kan. o de gɛlɛya b'an kan donc o de nana ni plateforme ye. o de nana ni plateforme. donc maminɛli tɛ se ka kɛ sisan. ah non non o tɛ se ka kɛ n'i ye plateforme ni passeport min b'i bolo. o de mɔgɔ o de y'i garijɛgɛ. o de y'i garijɛgɛ. ni passeport mɔgɔ 100 b'e bolo sisan. donc mɔgɔ si tɛ se ka natabaya kɛ. non natabaya t'a la o. o dabila la mɔgɔ ka ca ne bɛ nin quota in ta k'an sigi n'a ye fo k'a feere diyagoya la. ou bien ka taa agence caman dayɛlɛ pour que agence kura fana na dayɛlɛ peut-être an ka cahier de charge la 25 ka se 20 ka se 25 ma ne ma fili o bɛ d'i ma. agence kura o kura awɔ mais 105 kɔfɛ quoi. 105 kɔfɛ. awɔ ni dayɛlɛ la sisan i bɛ 105 kɛ cahier de charge b'o de fɔ i ka 105 kɛ yani i da ka don i jiko la fɔlɔ. donc a bɛ se ka kɛ voilà donc ni agence kura nana 20 bɛ d'a ma cahier de charge b'o fɔ donc n'i y'a jateminɛ ni quota in tun tɛ bɔli kɛ quoi. an mana tila cogo o cogo la a tɛ bɔli kɛ dɔw tun b'a la. mais min y'a gɛlɛya ye a fɔ ko quota ma bɔli kɛ mais i bɛ tila k'a ye k'a fɔ fana ko an ka jama ma dafa fana. dɔw fana tun bɛ quota minɛ i finna ni mun ma se ka feerebaga sɔrɔ a ta la u ta bɛ to a bolo. dɔw de tun bɛ na n'a gɛlɛya ye. i b'a ye quota dɔɔni tora o majɛ bɛ kɛ voilà dɔɔni tora a ma fɛ sinon n'a i kɔnna k'a fɔ ko mɔgɔw ɲɛna i baarakɛɲɔgɔnw ɲɛna dɔw mago bɛ s'a ma forcément sinon a bɛ san caman bɔ Mali tɛ dɛsɛ a ka quota in na dɛ. awɔ 11 300 in non dɔw ka kungɛlɛya de b'a to souvent quota in bɛɛ tɛ utiliser quoi. n'i y'i sigi n'a ye fo dernière minute la. a dɔw sisan o bɔra a la pewu. o bɔra a la pewu o de ye plateforme nafa ye sisan. n'i ye passeport min sɔrɔ i b'o de layɛlɛn plateforme sanfɛla la. o bɛ jate i kun. i nana ni 100 i bɛ 100 layɛlɛn ni 20 de b'i bolo i bɛ 20 layɛlɛn o bɛ compter e fɛ et puis n'o compter e fɛ dɔrɔn a bɛ bɔ quota total la an ka 11 323 in na. a bɛ ten en tout cas transparence b'a ko la quoi. a bɛ hakili sigi di mɔgɔw ma. a bɛ danaya don a bɛ danaya don kow la. awɔ. an y'a mɛn ko iji taga in yɛrɛ la fana n'aw sera Magan fana mɔgɔw tun bɛ taa fɔlɔ bɛɛ bɛ t'i damana k'o fana bɔra a la sisan n'aw sera yen sa ko agence tigiw bɛɛ bɛ kɛ kuluba kelen de ye o ko bɛ cogo di. bon mɔgɔw ka autonomie liberté b'u bolo toujours mais système dɔ de bilala sen kan o fana bɛ san damadɔ bɔ agence bɛ regrouper de. le quota minimum pour que ka se ka regroupement kelen sɔrɔ san tɛmɛnen na salon 500 de kun don. 500. i kelen ka se k'i ka yɔrɔ sɔrɔ. voilà il faut 500 pèlerins. i kelen bolo. voilà pour que e ka se ka kɛ regroupement ye ou bien e ka compte sɔrɔ i tɔgɔ la. mais ɲinɛ a kɛra min. o ye belebelebaw ye sa dɛ. voilà bon yɔrɔ o sɔrɔ man di agence kelen fɛ o. agence kelen voilà hali an yɛrɛ bolo minnu ye belebelebaw ye. agence kelen 500 pèlerins. voilà. fo ni gouvernement ye dɛ. donc o de la mɔgɔw bi fara ɲɔgɔn kan obligé ka fara ɲɔgɔn kan. min ta ye 50 ye min ta ye 100 ye min ta ye 200 a bɛ fara ɲɔgɔn kan. donc n'a ye 500 sɔrɔ dɔrɔn a bɛ agence kelen bila aw ɲɛ. o de bɛ kɛ aw ka tutelle ye donc o bɛ aw représenter mais aw bɛ jɛ ka baara kɛ a kɔnɔna na donc o de la i b'a ye kuma caman groupement tel ni agence in ka groupement ni agence ka groupement donc o de don mais o kɔnɔna na aw bɛ se ka jɛ ka hôtel ta ɲɔgɔn fɛ o 500 bɛɛ bɛ se ka o 1000 bɛɛ bɛ se ka yɛrɛ hôtel ta ɲɔgɔn fɛ vraiment o de c'est ce qui est souhaitable o de kanunen don. mais donc a bɛ se ka to yan bɛɛ bɛ fɛn kɛ mais n'aw sera yen a bɛ fara ɲɔgɔn kan pour que a ka se ka baara ka nɔgɔya aw bolo. bon maintenant a bɛ se ka kɛ fɛnɛ agence dɔw bɛ yen min ta ye 100 min ta ye
i b'a sɔrɔ dɔw bɛ yen a ka fɛnw tɛ kelen dɔw bɛ hôtel ta yen fɛ ale ka hôtel ka nɔgɔ a ma ni partenaire bɛnna ka 100 par exemple ni ta ye 200 o fɛnɛ bɛnnen don donc mɔgɔ si t'i diyagoya ka don karikan dɔ kɔnɔ ni baara in na quoi. Mais sɔngɔko ta na sira fɛ kɔni yɔrɔ kɔni privé bɛɛ kɔni ka sɔngɔ ye kelen ye. Privé ka prix ye kelen de. Privé ka prix ye 4 675 000. Privé bɛɛ ye o de ye. Voilà, mais ni e Kasim nana ne fɛ sisan ne yɛrɛ bɛ se ka min kɛ e ye entre nous o ye aw ni ɲɔgɔn cɛ ye mais officiellement kɔni officiel kɔni o ye nin de ye mais Kasim yɛrɛ i ka kuma dɔ la mɔgɔ dɔ bɛ n'i fɛ e yɛrɛ kan k'i bolo don i kun kan walima i kan k'a tigi ta ka taa n'a ye bon o kɔni bɛɛ bɛ yen voilà sinon prix ye bɔ agence yɛrɛ la voilà mais degunba jumɛn de bɛ yen Makan yɛrɛ bi agence kan degunba jumɛn b'aw kan bon ani aw ka laɲiniba yɛrɛ ye jumɛn ye a bɛ fɛ mun yɛrɛ ka kɛ. Alhamdulillah dekun min bi agence ka Makan o de ye kan ni mɔgɔw sera ye vraiment minasigi kɔnɔ kuma caman i b'a ye mɔgɔw bɔcogo kariw nacogo ani mɔgɔw segicogo donc ani mina ɲɛgɛnw ani tantanw kɔrɔla donc olu ye fɛn ye vraiment commission ni maison de hajj ani partenaire minnu bɛ yen vraiment o bɛ ka discuter pour que hijiden bɛ se ka lafiya surtout ɲɛgɛn ko ninnu yɛrɛ o de parce que saniya kan ka kɛ hijiden kɔni kan ka saniya voilà bon n'aw sera ye i b'a sɔrɔ jamaba a bɛ jamakuluba de bila mɔgɔw de ta kɛ ɲɔgɔn kan c'est à dire a bɛ tile ɲɔgɔn kan a bɛ si ɲɔgɔn kan bon mɔgɔw ka lahalayaw tɛ kelen ye cogo tɛ kelen bon kuma dɔ la vraiment f'a ka sɔrɔ ladamuba de bɛ yen n'a fɔra a ye dan yɔrɔ min na mɔgɔw bɛ dan ye karisa ye nin kɛ a y'a kɛ tan vraiment ɲɛgɛn kan ka utiliser tan donc olu degun misɛnninw bɛ yen sinon dans l'ensemble a b'o kɔni fɔ partenaires ye pour que olu fana ka yɛlɛma don o kɔnɔ kosɛbɛ sigi o sigi vraiment o ye fɛn ye an bɛ fɛn minnu ɲini kosɛbɛ donc o fɛnɛ wagati ni wagati kuma bɛɛ u b'a essayer ka u seko kɛ a la parce que san tɛmɛnenw ani nin wagati ninnu fɛnɛ tɛ kelen ye ko a bɛ ka améliorer dɔɔni n'i y'a jateminɛ yɛrɛ ɲinɛ kulekan ba ma bɔ minasigi la voilà ɲinɛ hiji la o bɛɛ sɔrɔla sigikafɔw ni vraiment chaque fois degun bɛ fɔ u fɛnɛ b'a essayer k'u seko kɛ a la bon o cogoya de don quoi. Ayiwa Musa anw ci ni an kun b'an sigi ni hijita banna sagaw bɛ na laya ko dun bɛ cogo di sisan an t'a mɛn hijitalaw yɛrɛ da ko laya ko kuma an tɛ ka karikasi ninnu ye cogo min na a dabilara de. Non, a ma dabila de Kasim. Laya bɛ faga. A tɛna anw de fɛ yan tuguni. A bɛ faga cogo la. A bɛ dépend saoudiens yɛrɛ de la u bɛ sogo ninnu. Donc hijidenw ka laya bɛ. A bɛɛ bɛ faga cogo la. O bɛɛ bɛ wari in na. A bɛɛ b'a la. Bon ne yɛrɛ tun bɛ précision de d'i ma. An ka 4 675 000 hijiden ka fɛɛrɛ bɛɛ de b'a kɔnɔ. Ka daminɛ passeport la visite médicale sagasɔngɔ dumuni fɛn bɛɛ transport fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ. Hali ka taa visitiw kɛ sitiw kan voilà bɛɛ b'a kɔnɔ voilà donc ni an bɛnna problème kan n'an sera yen i ka fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ e tɛ foyi bɔ tuguni hijiden man kan foyi bɔ tuguni ni problème kɔfɛ awɔ fo n'a kɛra i yɛrɛ ka negela ye sa i yɛrɛ ka negela bon an ka layaw tɛ ka an tɛ laya ye laya mugu de fɔ n ko saoudiens de b'o distribuer anw ka foyi a b'a sɔrɔ jamana dɔw bɛ ka sɛgɛn ka jugu n'anw ta ye a bɛ se ka kɛ u b'a d'u ma an kɔni bɛ tun bɛ na n'a ye kosɛbɛ an yɛrɛ ka denmisɛnninya la an y'a caman dun mais a bɛ kɛ cogoya min na sariya min b'u bolo k'a kɛ an tɛ fɛn kɔni ɲɛdɔn o la mais hijiden kɔni bɛɛ ka laya bɛ faga sauf ni mun ko k'ale bɛ sun ale kana fana a bɛ bin ka bɔ i kan quoi. Donc n'i sunnen don n'i bɛ fɛ ka i bɛ se ka sun o bɛ laya remplacer quoi. Jagoya kɔni don n'i bɛ taa hiji la. Jagoya don c'est à dire a bɛ i n'a fɔ laya faga in bɛ kɛ ka faute dɔ de réparer quoi. Ni mun ma ɲɛ quoi. Awɔ ni a bɛ kɛ ka faute dɔ de le fait que an bɛ bɔ Madina an bɛ fini ta i mura kɔfɛ k'a bila quoi. Donc i bɛ laya in
laya in bɛ faga o de kama ko anw minnu bɛ to anw kan ka laya ko an da la sa dɛ bon an t'an yɛrɛ tɛ laya ye aw ta o de bɛ fɔ laya kosɛbɛ Tangara e bɛ ka mun fara a kan bon bisimila o yɔrɔ la l'appellation lahiya a bɛ fɔ a ma ko hediya voilà hediya an b'o de buye ka misiri kɔnɔ koyi voilà a bɛ fɔ a ma ko hediya de don parce que buye ka misiri ka lahiya tɛ hijiden kan lahiya tɛ hijiden kan voilà et puis n'i taara hiji la komi a y'a fɔ cogo min na anw bɛ taa ni Medine sira ye a ka ca Ala fɛ donc ni i bɛ bɔ Medine ka taa Maka i bɛ fini ta ka umra kɛ donc umra kɔfɛ i bɛ fini bila ka i sigi ka hiji kɔnɔ donc a fɔ o ma ko mutamati tamatu mɔgɔ min bɛ a diya quoi i bɛ temps b'i bolo ka i ka voilà k'i yɛrɛ lafiya quoi donc i bɛ lahiya min faga a bɛ faga o de kama mais dɔw bɛ yen olu mana fini ta umra kama fini bɛ t'u la fo ka se hiji ma donc n'o kɛra lahiya faga tɛ kan i y'a faamuya dɔw fana b'a sara ni su ye maintenant lahiya in kɔni i ye ɲininkali min kɛ a bɛ faga toujours agence bɛɛ b'a faga an bɛ min kalama an kɔni tɛ agence dɔn a sogo de tɛna Mali la tuguni bon est ce que sogo in ni i tilala ka renseignement ta je pense que ça continue a tɛ se fandaw ma voilà a bɛna fɔ a bɛ continuer cogoya dɔ la a bɛna fɔ a bɛ continuer oui parce que hijiden bɛɛ ta bɛ faga voilà hijiden bɛɛ ta bɛ faga maintenant a bɛna cogo min na peut-être système changera dɔɔni sinon je pense que a bɛ faga ladala kɔni a tun bɛ ye minɛ bɛɛ tun bɛ bɔ a kalama ni hiji fɛn banna mɔgɔw tun b'a dɔn k'a fɔ mais ne ye fɛn dɔ lakɔlɔsi hijiden dɔw bɛ yen olu bɛ kalo kelen kɛ dɔw bɛ taa don min olu bɛ taa bɛn ni tile 7 ye o bɛ sɔrɔ cogo di o est-ce que olu ka wariw bɛɛ lajɛlen ye kelen ye parce que an b'a ye dɔw bɛ taa daminɛ Medine ka tila ka na Maka ka sɔrɔ ka étape tɔ bɛɛ lajɛlen nka dɔw bɛ yen olu bɛ to anw fɛ yan fo tile 7 u bɛ taa cun ye u b'a fɔ k'olu taara hiji la voilà o bɛɛ bɛ kɛ a bɛ dépend mɔgɔw ka programme na dɔw bɛ yen olu bɛ volet réglé ta c'est-à-dire u bɛ na dɔrɔn ka tile 1 tile 2 kɛ Medine donc u bɛ taa Maka donc ka don hiji kɔnɔ donc olu bɛ se yen tuma min na ani hiji wagati bɛ don ɲɔgɔn na donc peut-être i b'a sɔrɔ 10 jours 2 semaines maximum o de b'u bolo mais dɔw bɛ yen olu bɛ taa i n'a fɔ agence caman b'a programme cogo min na c'est-à-dire pour 1 mois pour 3 semaines 4 semaines bon o la a ka ca Ala fɛ agence caman bɛ min adopté o de ye ka taa Medine ka tile 8 kɛ i y'a faamuya donc tile 8 kɔfɛ ka sɔrɔ ka taa Maka parce que hadisa dɔ bɛ yen u b'a fɔ ko ni mɔgɔ min ye tile 40 farida 40 sɔrɔ Madina donc ko alakira b'i kuma bɔ i y'a faamuya donc mɔgɔ caman fɛnnen do la mais o ti hiji yɛrɛ c'est-à-dire fɛn base élément de base ye quoi n'i y'a kɛ a ka ɲi parce que Madina alakira dalen do sallallahu alaihi wa sallam yani lieu de yɔrɔ misiri la ɲinan yɛrɛ voilà aw tun bɛ tagama ka kosɛbɛ tagama dɔrɔn tɛ dɛ an ka sɔrɔ a la caman bɛ yen ko san o san an ka sɔrɔ a la an b'a jaw ye Ibrahim Jawara b'a jaw ci agence caman yɛrɛ tun bɛ fɛn yɔrɔ min na ɲinɛ o bɛ wele ko markaziya ni misiri cɛ a ti bɔ yan ka goudron da in sɔrɔ 300 200 mètres 400 mètres i b'a k'i sen na non i bɛ misiri wele k'a mɛn misiri mana jɔ a bɛɛ dumuni de kɔnɔ ninnu ma voilà donc ko ninnu ye o de ye ne ko nin bɛɛ la mɔgɔ minnu bɛ tunu ani minnu b'a fɔ ko hiji dɔw k'u y'u minɛ o olu bɛ na cogo di dɔw b'a fɔ k'u tun bɛ fɛ ka hiji k'u y'olu minɛ ko jɔn y'u minɛ u b'a fɔ ko makankaw y'u minɛ o ma taa sira jɛlen de kan dɔw fana b'a fɔ k'u taa forodi kɛ yan dɔw bɛ taa forodi de don k'u bɛ taa don hiji tagalaw la ka taa don hiji tagalaw la parce que u bɛ visa mun ta hiji visa tɛ hiji visa b'a d'a ma hiji visa b'a d'a ma imura visa b'a d'a ma visa de ziyara bɛ yen nin bɛɛ de bɛ yen e ye ziyara ta ziyara dɔw bɛ yen u b'a fɔ visa de visite quoi o ye san 1 dɔw tun b'a ta u bɛ don t'u sigi n'u donna depuis u bɛ sunkalo bɛɛ kɛ yen sunkalo mana ban u bɛ to yen tuguni k'a fɔ k'u bɛ hiji kɛ sawudiya kelen bɛ ka misiriba de ta o kama
o tɛ ɲɛ tuguni n'i y'a kɛ i bɛ se ka san 10 kɛ u bi c'est-à-dire bɔ lisi la pewu liste noire la i tɛ don Saudiya kɔnɔ i si bɛɛ la tuguni hali imura tagali i tɛ se ka kɛ tuguni donc i ye mɔgɔ minnu tagalen k'u ma se ka kɛ i b'a sɔrɔ le fait que voilà surveillance bonyara u donna u y'u to la surveillance bonya u ma se ka taa i jigin ne y'u ɲininka ko mun na ko aw m'a kɛ ko ko u y'olu bali voilà parce que fɛn n'i t'a ɲɛdɔn a bɛ f'i ɲɛna k'i b'a a kuma fɔ k'a sɔrɔ ja nin de don mais o min filɛ nin ye Saudiya bɛ communiquer a kan kosɛbɛ san o san u bɛ communiquer a kan parce que hijiden hakɛ dɔnnen don maa wɛrɛ tɛ se ka taa ten ka Mali ka quota dira sisan i b'a sɔrɔ jamana bɛɛ n'a ka quota don donc diɲɛ bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ yen olu fana b'u programmer o de kama pour que ka mɔgɔ encadrer ka sécurité kɛ ka vol ko kɛ ka dumuni ko k'a bɛɛ labɛn maintenant ni mɔgɔ minnu bɛ taa sira wɛrɛ fɛ taama sen fɛ sira wɛrɛ fɛ fɔlɔ o kun ka ca kosɛbɛ i filɛ ka waati min fɔ ko agence kun tɛ hijiden Mali quota kun tɛ ban a caman kun bɛ sɔrɔ o de la parce que mɔgɔ min bɛ taa hiji la a taara sira wɛrɛ fɛ a mana visa haji ta donc a bɛ jate i n'a fɔ yanni hijiden dɔ mais k'a sɔrɔ hijiden tɛ ale bɛ ka hijiden ka dumuni kɛ a bɛ taa si hijiden place la parce que mina hiji ye mina Arafa Muzdalifa an b'o étape min o de ye hiji ye maintenant i tɛ se ka taa mina fo ka sɔrɔ i ka jate kɛlen don bon ni e taara ni visa wɛrɛ e bɛna taa mɔgɔ wɛrɛ de place ta a bɛ dɔn k'i t'a la voilà pour que i ka si ou bien i ka si kɛnɛma bon e dun tɛna se ka si kɛnɛma ka tila k'a fɔ i bɛ hiji kɛ donc o de la a interdilen don pewu n'i minɛna la i n'a fɔ fɔra cogo min na a bɛ degunba se i ma wa e fana bɛ to k'o hiji min kɛ vraiment ne yɛrɛ bɛ n yɛrɛ ɲininka est ce que a mɔgɔ minnu bɛ taa hiji kɛ u bɛ miiri kosɛbɛ kosɛbɛ u bɛ réfléchir kosɛbɛ u bɛ ka baara min kɛ wa hiji ye ala ko de ye non hiji ye ala ko de ye mais e bɛ ka taa sira min fɛ sira jɛlen tɛ e bɛ ka taa i bɛna taa mɔgɔ place min ta ka si yen o ye dɔ de place ye i bɛna dumuni min kɛ o ye dɔ ka dumuni de ye o tigi y'a ka wari de sara i bɛ ka mɔgɔ dɔ de ka dumuni kɛ a ka wari saralen dumuni pratiquement i bɛ tɔɲɔni de kɔnɔ wagatiw kɛra an tun bɛ taa ni hijidenw ye u ka place n'u ka fɛn bɛɛ saralen don mais tantan kɔrɔ walahi o tɛ place sɔrɔ a dɔw bɛ jɔ da la dumuni yɛrɛ bɛ dɛsɛ tuma dɔ la f'an bɛ bɔ ka taa dumuni san an b'a ɲɛɲini ka dɛsɛ k'a sɔrɔ nin de don Saudiya nana ni nin ye a diyara anw yɛrɛ ye anw fana ka gɛlɛyaba dɔ tun ye nin ye i n'a fɔ i ye gɛlɛyaw ɲininkali kɛ cogo min na donc an ye ɲɔgɔn dɛmɛ a la sisan kɔni n'anw yɛrɛ y'a ye an b'i dénoncer de danfara jumɛn bɛ imura ni hiji cɛ a bɛɛ ye kelen ye non a bɛɛ tɛ kelen ye hiji ye siɲɛ kelen san kɔnɔ a yɔrɔ dɔnnen don a wagati dɔnnen don a bɛ kɛ wagati kɛrɛnkɛrɛnnen yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen par exemple n'i bɛ hiji kɔnɔ san i bɛ taa Mina hiji bɛ daminɛ yanni seliba kalo tile 7 ka dugujɛ tile 8 na wagati sigilen don donc a bɛ taa Mina donc a bɛ Mina sigi kɛ o dugusajɛ a bɛ taa Arafa a tile 9 ye Arafa ye a bɛ taa Arafa tile 1 kɛ a bɛ bɔ a bɛ taa si Muzdalifa a bɛ si Muzdalifa après aw bɛ na sitanɛ bon kɛ ka tila ka taa sigi Mina yanni ka tile 2 tile 3 kɛ donc o ye hiji ye a bɛ sɔrɔ ka jigin ka na k'a ka tawafu kɛ ka Sɔfa ni Marwa boli donc hiji ye mais umra i bɛ taa i bɛ sin alikaba ma naamu talen kɔfɛ ni ŋaniya ye a bɛɛ ye naamu ta ni ŋaniya ye donc i bɛ taa alikaba la directement naamu ye fini jɛman in de ye donc n'i ye i ka tawafu kɛ i bɛ Sɔfa ni Marwa boli k'i kunsigi di o ye umra bannen ale bɛ kɛ san kɔnɔ san wagati bɛɛ san wagati bɛɛ Mina sigi t'ale la Arafa ko t'a la sitanɛ bon ko t'a la bon Madina i bɛ taa bɔ yen Madina ye ziyara de ye donc umraden bɛ Madina kɛ cogo min na hijiden b'a kɛ ten voilà sinon i bɛ se ka taa hiji yɛrɛ la ka segin ka sɔrɔ i ma se Madina mais i ka hiji ka ɲi mais o tɛ ko fɛn kanunen quoi fɛn kanunenba tɛ voilà bon hali ni m'a daminɛ i kɔni ka taa ziyara kɛ Alakira la sɔlɔ ka taa ni duguba in na k'e ma t'i sen jɔ rasulu la ka taa ziyara kɛ vraiment o tɛ ko kanunenba ye quoi mais hiji farida dɔ tɛ a tɛ don hiji voilà hiji programme tɛ quoi ala k'an bɛɛ waati min kalifara an na o kɔni nɔgɔyara kosɛbɛ
amena na kuma da awma Musa ma damne la me kuma kuncha kuma me bolo tangara busro ka adatu alhamdulillah rabbil alamin kasima na selima yambi c'est dans le cadre de la sensibilisation avec la population ka don pour yelema au kala et puis on obligé les mecs à assurer katugo Saudia ka laini ko Saudia be fait ijika ke tumna on obligé les mecs à toi ko ni mo mat ko ko wa il ka laini de amba ina mbal mo fait vraiment au ka famia ko on te ou la grina quoi mais faut une me jagoya di donc un intermédiaire de il faut qu'on ou la famia nai ou ka famia ka faut ko iji bola ke chuko korola mo ka wuli jona pour nous to semaine pour que bara be se gagner ambe bulu voilà ne bon alhamdulillah ambi wele bla kata vraiment malien bema malikono malikoka hiji acteur be keren la l'imama tomba almami bela jeli au conseil islamique kafara vraiment awere journaliste kuna fon dilaw anga nyagan demen koina kasimu an yɛrɛ bɛ ka bin kunnafoni dilaw kan oui parce que sisan i b'a dɔn ni ko in ye jamana ko de vraiment diinɛ ko de don o de la n'an y'an ɲɛsin min ma an b'a f'i ye vraiment i yɛrɛ ka contribution ye min ye an b'a dɔn k'a fɔ kunnafoni ye fɛnba de ye donc ni kunnafoni lasera an balimaw ma mɔgɔ minnu labɛnnen don hiji kama ko ŋaniya b'i la i b'i fɛ k'i balima bila ka taa kɛrɛnkɛrɛnnenya an balima minnu kɔfɛ la diaspora vraiment a ka ca Ala fɛ i b'a sɔrɔ olu ŋaniya ta min bɛ karisa bila n b'a bila ka a ye contacté ta joona ni aw danaya agence ye pour que vraiment u bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ ka formalité kɛ mais formalité ninnu kɔnɔ anw kɔni bɛ min ɲini kosɛbɛ an bɛ min exiger o de ye passeport ye passeport ka sɔrɔ i bolo parce que ni passeport b'i bolo hali ni délai tɔ ye tile kelen ye n'i bolila ka se ka agence ma a bɛ se ka cogoya dɔ sɔrɔ i ye mais ni passeport t'i bolo vraiment a bɛ gɛlɛya bon passeport fana bɛ sɔrɔ ni document minnu ye an b'a dɔn o fanba ye nina ye walima carte biométrique vraiment ka fara fɛn tɔw kan donc an bɛ welewele min bila vraiment o de ye an ka administration fana u k'an dɛmɛ kosɛbɛ pour que ni document ninnu sɔrɔli bɛ se ka faciliter o ye fɛnba de kɛ o ye koba de kɛ parce que maison de hajj passeport policiw sigilen dɔ ye partenaire bɛ yen banque bɛ yen fɛn bɛɛ bɛ yen mais halisa yani nina ko in vraiment o de bɛ to k'an sɛgɛn kosɛbɛ voilà donc an bɛ o welewele bila ka se bɛɛ lajɛlen ma k'a ɲini masa ta Ala fɛ Ala ka nɔgɔya bɛɛ ye Ala ka hɛrɛ k'an ye ɲinɛ campagne vraiment Ala ka nɔgɔya bɛɛ ye le 31 décembre o de ye délai fɔlen ye le 31 décembre donc k'a fɔ k'i b'o fɛnɛ kɔnɔ ka wuli o tɛ dɛ i ka wuli de voilà avant décembre même vraiment o de ye laɲiniba ye n'i labɛnnen don san a bɛ gɛlɛya Ala k'an bɛn sababa ma Ala k'a ɲɛ ka d'an ma k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn Ala ka barika don ko la Ala ka jamana basigi gɛlɛya min b'an ka jamana in kan Ala k'a wuli Ala ka jugu dɛsɛ Ala k'an wasa sallallahu Muhammad an filɛbaaw n'an lamɛnbaaw ni ne kɛra aw tulo ani aw ɲɛw garisɛgɛ ye bi min ye Musa Njayi ye ale de ye commission nationale des agents de voyage olu ka secrétaire général ye Abubakar Tangara ale ye commission ka kumalasela ye chargé de communication ale ni information olu fila de nana bi kana dantigɛlikaw ye n b'a dɔn k'a fɔ nin bɛna to sen na an bɛna an bolo to ɲɔgɔn bolo ka se ka kibaruyaw di ta wagati ni wagati bi kun ye maa fila a bɛ se ka kɛ siɲɛ wɛrɛ an bɛ maa kelen fana wele tɔn tɔgɔ la kana ɲɛfɔli wɛrɛw kɛ yanni wagati selen cɛ maa bɛ se ka faamuyali k'a ko la cogo min na Falaye Keyita kun bɛ yan bi ta an b'o jɔ yan n'Ala sɔnna ma sini sɔgɔma 9h kunnafoniw bɛ daminɛ a k'an bɛn Ala ka an bɔ su la Ala ka fajiri k'an bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ ye aw Tangara aw Njayi merci. لبيك اللهم لبيك an balimaw nin ye kunnafoni ye ka bɔ commission des agences du voyage du Mali agent de voyage ka commission ba k'u b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ n'i y'a laɲini k'a fɔ ka taa hiji la i ka wuli ka t'i tɔgɔ sɛbɛn agence la agence min bɛ yen n'i y'a kanu
ko ka da kan 2026 hiji ko Saudiya kilomɛ ka sariya gɛlɛnba ta le 31 décembre 2025 n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ min tɔgɔ ma sɛbɛn a bɛna gɛlɛya dɛ. O de kosɔn agence ka tɔnba n'o de ye commission ye k'u b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ ko wuli kuma dɔn o de ka wusa n sen ka di ye dɛ. Ko agence bɛɛ kɛlen bɛ k'i ka dayɛlɛ ka maliyɛnw kunbɛn cogoya min na tɔgɔ ka sɛbɛn joona. O de kosɔn ne min y'a laɲini k'a fɔ i bɛna taa hiji la walima k'i ka maa bila ka taa k'i ka wuli ka bɛn sisan ka boli ka taa agence bɛ yen k'a fɔ n'i y'a kanu n'a ka baara taabolo y'i diya tɔgɔ sɛbɛnw i ka taa kɛ. Nin tun ye kunnafoli ye an ye kunnafoli min sɔrɔ ka bɔ Mali agent de voyage ka tɔnba la n'an k'a ma k'a fɔ commission. Ala k'a faamuya ko ɲuman di an ma. Assalamu alaikum.